Voilà, très bien. Je crois que ni Aouni Doumini Manga, mais juste au Bayra Kafoku, vous êtes sur Chérifla Télévision, plus précisément dans l'émission Jeunesse et Développement. Amé Fouli, Anitam Diabela Djelima, Omunbek en flé, Kadamne Mali Konon, Fou Mali Kokan, Libreville, Gabon, Ni Oye, Congo, Kouatasi, Côte d'Ivoire, Francis Djamana, Ambaoube, Fou Dante, Foulimina, Chérifla, satellite de sans fait. Au cas où il y a Mali téléso Chamanto sans faire au Benitia ou Kanuna. Donc je crois que Aouminoubek en flair, en vous êtes en train de suivre l'émission Jeunesse et Développement, une émission conçue pour les jeunes et par les jeunes, juste pour la promotion de la couche juvénile ici au Mali. Donc, Babou la musique et l'humour, lesquels de l'artiste. Tout faut y a la caméra bouton là sans Klaba espagnol. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Alaikum. Wow. Mais tu vas faire DG fou. Assez Chérif Ousmane Madane Haïdara. Que claque un DG Bafou Ousmane Sougouri. Na ala sona Ousmane Sougouri nga fani bae. Eh ba oui kana ba choix. Wow. Ala Chérif fou ka solo fou. Il ka badra fou ka bela jere fou. Ko yera ta baya ta soni. Ah, tu vas de kumula ka soro ko baya. Ah, non. Baya ba ka de faya de kai ga de ma. Voilà, je crois que c'est avec Lamine Samaké, Nibeba dans les claviers, analyse de l'Union Féano. Il est artiste, humoriste et comédien à la fois. Donc, à Ouli, à Nanangaouli Djabi. Merci beaucoup, Klaba. Et donc, on va y aller à la émission média. Donc, on va en fleur, on va en faire un cram refroid, c'est Chérif Ousmane Madane Haïdara. Faut bien manger des boulas, Ani, Chérif Dembela Djelé, Yambou Bela Djelé, faut demain, Ani, Ouka Kanuna, ni Ulukunte, Ante, Yan Sorobi. Merci beaucoup. Et au passage, nous saluons le directeur général de Chérifla Télévision, M. Ousmane Sougouri. Merci beaucoup. Alors, Ambe Djemoukan Konon, ni Jeunesse et Développement, Yaba Kalamochogom, na Sibiru Sibiri, Ambe Babou Dota, Ani Anchifinyoron Bejeka, au Konokma Yafoyana, émission à Dabo Kumbaye, Mali Chifna Kaudi, Ikra Politique Maye, Ikra Kere Barakera, Ikra Sekou Ani Dongo Maye, Amiwole, Ibena, Ika Sekou Dongo Fana, Ibini, Ika Baranya Fayana Plateau Kano, Kabini Bara Sigikan, depuis Bara Sigi Wati. Bi i degun mun fana sɔrɔ ye ɲata min sɔrɔ an bi wele i bɛna o ɲɛfɔ Chérifla jamana kan ayiwa bi an ye wele bila maa min na o de ye Klaba ye ni maaw b'a wele ko espagnol de la Huerta c'est Comaro maa min kɛra sababu ye ka espagnol kan bila sangada Basitaro et la famille tout le monde va bien je suis dans les télévisions de Chérifla je suis très content je vois que les télévisions il y a beaucoup de respect et puis on salue Chérif Madane Haïdara bientôt je commence à parler Bayanta parce que je vois que moi là il faut qu'elle commence à me changer parce que je suis fatigué dans les bouches de jarro il commence à entendre Drangalanta Dogodoro il commence à me Toronto que j'aime les bon brabanta j'aime les kumbanta ça c'est pas boro maji ah c'est sumulu bana mere sumulu bana mere wa domi c'est le télé pour ça allez quand le bandi après tu buluka. Voilà, que le décor est déjà bien planté. Voilà, à mes émissions qu'on a, Klaba, Obaïra Kafoukou, Ibina Min Fayena, déjà Mroba donc. Klaba, un Foukou, Lamine Samaki, dit Klaba, mais en bas donc, et Samakou Chamambebo, Wouli Sebougla. Klaba Boraof, Fayime. Abe Wouli Sebougla, Moussala Bougou. Moussala Bougou. Ouais. Ok. Donc, au début, Klaba, Amse Gafou Klaba Kouye Djumé. Et aujourd'hui, Klaba. Klaba Kouye Giribou Korori. Giribou? Ya. Parce que, par exemple, je suis allé où Bougola. Ndara où Bougo place Korlok Mena Farachen, il reste si Chenima, je suis d'Ablamon Teko Bifade. Dernier parenté Adam no lang me marafa areni bichareni place corona nyonche me sotoramo goshi pendant j'ai fait 5 ans ou 6 ans comme ça mais chikenaba ben profiter ka marafa foyano et depuis Bozola naka famille marafa ariang me chieno ne misirba tourner dron ka kinafita barla bugu sirani mbirota sotoramo be jorang be chieno on a fait des années là-bas
an bɛ marafaga mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka syndicat fo ka sotarama chauffeur bɛɛ lajɛlen fo i m'a fɔ j'ai fait des années là-bas n bɛ non après n bɛ giribuya kɛ pour kuma la n'i ma parantiya kɛ n'i ye parantiya kɛ n'i ma parantiya sɔrɔ ni kɔngɔ b'i la t'es obligé i bɛ taa giribuya kɛ Barilabugu u bɛ dumuni d'i ma u bɛ dumuni tɔw ni fɛnw d'i ma i b'olu dun ja tilaba yɛrɛ cɛ dun yɔrɔbaw tɛmɛ dɛ i ye waati gɛlɛnw tɛmɛ dɛ mais c'est comme ça dans la vie c'est un de ala bɛ ala mana fɛn da i bɔgɔ la quoi i b'a kɛ quoi diɲɛlatigɛ étape de quoi mɔgɔ tɛ étape brûler ka tɛmɛ quoi a bɛɛ sɛbɛnnen don bɛɛ sɛbɛnnen don ka ban i b'a ta étape ka taa fo ka taa se ne y'an karamɔgɔ yɛrɛ lajɛ n'o ye Chérifu Madani Haidara a fana ye gɛlɛya caman sɔrɔ mais bi alhamdulilayi grâce à Haidara bi an sigilen filɛ a ka téléso la an bɛ ka télé lajɛ an bɛ ka émission kɛ grâce à lui bi fɛn jumɛn bɛ yen bi k'a ka tɔndenw ma mun k'a ye c'est tout à fait c'est ça o de kama n'i kuma la n'i sigi k'i yɛrɛ ka passé lajɛ k'i ka présent lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ n'i ye exemple ta Chérifu Madani Haidara la i b'a ye k'a fɔ diɲɛ tɛ foyi ye quoi c'est vrai tout est possible dans la vie ouais tout à fait je crois que ate fo waati min kan mais i ko k'i tun bɛ parantiya ninnu kɛ est ce que o notion dɔ b'i la parce que ni dumuni t'i kɔnɔ ka kule non fala ye senu banakɔrɔ sanakɔrɔba chimiji marakɔ anw b'a gosi de donc aw tun bɛ wuli heure jumɛn concrètement ka baara i bɛ wuli pour i ka sotarama sɔrɔ t'i réveiller à 4 heures du matin ni wula 4 heures du matin i t'a sɔrɔ yanni dɔ ka paranti kana o b'i ta fɔlɔ i t'a sɔrɔ o ka paranti kɛ bɛ wuli 7 heures 8 heures o bɛ se k'i ta fɔlɔ dɔrɔn o bɛ tuuru 2 tuuru 3 kɛ nin ye en attendant n'i ye warimisɛnnin min sɔrɔ k'o suɲɛ k'o bila i kun après a bɛ 200 d'i ma n'aw ka fɛnw ɲɛna mobili kelen tun tɛ k'a fɔ ko nin y'i ta ye quoi non kuma dɔ bɛ kɛ mobili kelen bɛ kɛ yen parce que mobili kelen tɛ k'i ta ye mun na parce que ne tun bɛ mɔgɔw ka warimisɛnnin suɲɛ trop f'u tun bɛ ne wele ko Moti Toto i m'a ye Moti Toto o nana o de la quoi parce que ne ye o ye i b'a sɔrɔ mɔgɔw ka warimisɛnnin ne tun bɛ n dan dɔrɔn k'a ta dɔrɔn k'a bila n kun i m'a ye o la o tun bɛ n wele Moti Toto fɛn ni fɛnw i m'a ye c'est pour cela que n k'i ma n ko ko camanw tɛmɛna parce que n'i kun ye ne ta dɔrɔn a tun ma nɔgɔ i bolo quoi et puis ne tun bɛ jigin ni mɔgɔw ka warimisɛn fana ye tu la ni ne ye sanakɔrɔba jalakɔrɔba kɛ dɔrɔn jalakɔrɔba i t'a sɔrɔ wariba bɛ sɔrɔ i t'a sɔrɔ a bɛ na ni 12 000 15 000 ne b'an to an bɛ ale gosi an bɛ taa i b'a sɔrɔ 2000 dɔɔnin bɛ yen ne bɛ k'a fɔ ko n bɛ taa sugu la kɛ ne bɛ jigin tu la ka taa n'i ka wari o de kama ni mɔgɔw kun kɛ man di ka ne ta fɛn na quoi a b'o se la quoi mais mɔgɔ fana bɛ siri ɲɛ parce que i ka bon tu es costaud ne ko ki ale ka chauffeur kun o waati n kun ma bɔgɔsɔ ko nin ka chauffeur dɔ kun bɛ yen u kun b'a fɔ ma ko kɔlɔsitigi dana n kun mɛnna ale de bolo kosɛbɛ n'ale kun bɛ baara kɛ an kun bɛ Garantibugu kɛ Garantibugu kun y'a wagati 28 de Garantibugu ka bɔ dugu kɔnɔ ta Garantibugu kun 28 wa 25 de ou 23 ɲɔgɔn dara ni mɔgɔ kelen jiginna a bɛ kɔlɔsi kɛ tan filanan mana jigin a bɛ kɔlɔsi kɛ tan sabanan mana jigin a bɛ kɔlɔsi kɛ tan dana bɛna dɔrɔn wari kun bɛ ni wari bɛ bɛn a b'a fɔ wari bɛ bɛn 860 ani 60 ani dɔrɔmɛ 4 hali tama b'a ka b'a fiyɛ dɔrɔmɛ 1 t'a lajɛ i ma dana i b'a mɛn o ka baara la parce que o fana kun tɛ parce que n'i tɛ suɲɛli kɛ i ma se k'ale gosi quoi non ale gosi man di f'i k'i jɔ ani miroir ni ɲɔgɔn cɛ parantiw b'a gamu dɔn parantiw b'o gamu dɔn n'i bɛ fɛ ka so wɛrɛ kɛ sɔ n'i bɛ ka jama la don quoi i b'i jɔ ani miroir k'i b'a bɔ ni miroir cɛ ni mɔgɔ bɛ ka don a b'a dɔn ka kelen fila sa ou bien dɔw bɛ sanfɛla lajɛ dɔw bɛ baara kɛ ni sanfɛla ye i bɛ taa sɔrɔ ni mɔgɔw sigilen sa ka u kɔ da sɔrɔ yɔrɔ i tɛ se ka kɔnɔna rétroviseur t'es obligé ka baara kɛ ni dugumala dɔrɔn ne bɛ n jɔ ni rétroviseur cɛ pour que ka se k'i suɲɛ ka ɲɛ quoi voilà o bɛ stratégie dɔ ye quoi o stratégie de voler ça c'est les stratégies de voleurs ça c'est en espagnol toujours d'accord mais Clément ne bɛ mɔgɔ dege espagnol kan na parce que n'i ka cours ye i bɛ cours di mɔgɔ ma espagnol kan na non ça dépend cours tɛ di cɛ ma i yɛrɛ kɔ de faamu an ka tɛmɛ yen kan sɛrokɛw ka télé lajɛ an ka taa non Klaba on va bien bi voilà d'accord donc en même temps Klaba il est dongili da il be humour kɛ il be comédie fana kɛ bon il bɛ se ka nin saba bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di cɛ Klaba ma nɔgɔn dɛ non a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ a bɛɛ culture de a bɛɛ culture de i bɛ se ka dɔnkili la i bɛ se ka comédie kɛ i bɛ ka humour kɛ presque a bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye presque a bɛɛ schéma kelen ye quoi i bɛ taa sɔrɔ n'i bɛ spectacle kɛ i b'a saba bɛɛ don ɲɔgɔn na ka taa i bɛ spectacle kɛ sa i bɛ taa sɔrɔ i bɛ humour kɛ i bɛ dɔɔnin kɛ dɔnkili i bɛ dɔɔnin kɛ humour la i bɛ dɔɔnin kɛ dɔnkili la comme spectacle ye partie saba ye début milieu et à la fin voilà ok donc bibi ni i bɛ ka évoluer jumɛn yɛrɛ kɔnɔ n bɛ ka évoluer a bɛɛ kɔnɔ je fais comédie n bɛ comédie musicale kɛ en même temps fana
D'accord. Alors, comment dire aujourd'hui? Parce que là, on sait que tu es polyvalent. En même temps, tu es polyglotte parce que il est espagnol quand fort, il est bon en quand fort, il est tout quand fort, il est anglais, il fait voilà, il va bien gauche. Mais il y a une inspiration de Benani là, tu vois, une inspiration de Baro à la carré d'eau quoi. Ouais. À la bête d'Oda, mais ma calamité sur la Kungolokai. Ouais. Qu'on est au roi Mancalon. Et c'est Chérif Kalana. Un mot Kalana, et ça aidera Kalana. Amakala. Arabuka Kalaro. Mais à toi Kalaro. Mais cerveau Balabita sur toi quand Kalangela diplômé Baobé, mais au cerveau tout le temps, tu dois la foueta à Kungolo. C'est vrai. Doit bien ma calame avec monde génétique la Kalangela Tado. Intellectuellement, il est bien. Merci. Parce que pour les qui m'ont fait mon corps, les gens qui ont voyagé, ils sont plus intelligents que les gens qui ont fait l'étude. Ouais, moi fana fiebi. Voyager que là, cerveau de voyager que là, mon de voyager que t'as dit yoro là. Au même moment donc à te mettre aramaden kalanenka. D'accord. Kalam bête qu'à tisser sur la kabigi ta semaine quoi. Les grands voyageurs. Ouais. Donc vous l'uni moi minuit. Non. Vous t'es que les. Non, jamais voyager. Et peut-être du monde de qu'on a ibi adapté nous. Merci. Ainsi de suite. Merci à femme. On est quand même mec comme les filles là. Kalam bête qui si quoi bigi ta semaine quoi. Ouais. Génétique avec calendrier fana qui s'est fait quoi. Ani ça dépend y milliers mouvés qui fana quoi. Il a commencé à me redonner quoi. Quand on me redonne au calendrier mais au téléphone de génétique là. C'est vrai. Au Chamambé. Au Chamambé. Tu as sur me redonne au calendrier mais où il y a d'abirlen quoi. Mais tu as sur ala y calendrier cerveau du maré. Mais me redonne tu as sur dépend ala y a damata école là mais cerveau de bablo kabakudo. Voilà. Waouh. Atetimuka effectivement aussi mais Klaba et na j'ai terminé Klaba de 2016 à 2023 on a l'impression que Klaba tu as percé il voulait la conserver. Alors Amé c'est une code donnée en 2016 parce que Ikoko il donne la comédie là à travers quelqu'un ni oui Koma Diabaté beaucoup de comédies il est beaucoup je crois qu'il faut intégrer il faut fluide il faut n'est-ce pas. Ok. Je fais partie des produits de Koma. C'est vrai, on est chanceux de soro. Koma n'est pas qu'à Balima quoi. Il n'est pas qu'à Shinji. N'avait fait que aller mon spectacle. C'est Koma qui gère tout, c'est Koma qui programme tout ça. Et puis spectacle qui est Koma de Babé qui c'est nga. Ça sonne était fou que. D'accord. Donc on le donne une répétition que na kata ka boîte il doit boîte avec kata. Quoi. Il faut être reconnaissant. D'accord. Dans la vie c'est comme ça, c'est très très important. Wow. Et reconnaissance et aramadéa doit faire quoi. Si tu n'es pas reconnaissant, ta vie n'est rien. Voilà. D'accord. Donc chapeau à Koma Diabaté. Alors, mais Alibi, tu évolues en carrière solo, je crois bien. Il a évolué mais en même temps, il a tout comme consulté Alibi en cas de. Oui, je travaille toujours avec lui. De temps en temps, d'accord. Alors, comment se passe peut-être collaboration maintenant alors, il y a peut-être pourcentage de dobé non obédi clip là ou bien mais comment ça se passe ou bien il y a une solidarité professionnelle non artiste au domaine yor ne ka des artistes dom sene no chama et trop il faut fana ko hadi ko jugu parce que be suga barala on est tous de jeunes et puis voilà il a fait un fambe chiffre na kaori pourcentage côté ça dépend n'était warm la mochila ou lu faire nous na quoi il be bido était chini do quoi bien be sans fait chini se ka jigi dugumo il be se ka nyedoma bi chini oti fana se ka ki itabara tout à fait c'est ça dans la ville ko bete intérêt quoi souvent intérêt black refait en bara souvent intérêt black refait en atane aramade aire domaine quoi jena dondo kaja dondo ka suron quoi o de kama ni ndo fait wole ka ta li du mama le 6 nous fait wole et ou 2000 on me fait ka donc da machite ba mo chite ba mona parce que au fana ni o jatimela ko o kumbora na yere là parce que quand tu es bien avec les enfants quand tu respectes tes aînés ou bibi boya respect folo yera de folla folo artiste ka boya kana boya ça dépend de toi même et artiste do génétique ré mo di yera boya mo bi boya ni yera ke mo fouye mo bi ke mo fouye c'est pour cela que moi avec les artistes pas tout le monde mais il y a certains artistes ou ben boya mais quand même il y a des Mali artistes be ne boya
i bɛɛ bɛ ne bonya fɛn tɛ ni mɔgɔ cɛ kɛlɛ tɛ ni mɔgɔ cɛ foyi tɛ ni mɔgɔ cɛ wa ni mɔgɔ wele a bɛ n jaabi parce que o bɔra ne yɛrɛ de la voilà. D'accord, très bien. Alors, est-ce que Nantimina au bec, parce que Klaba, Diamant, Baraman, Yaftugo Mina, Biebe sans fait, mais il doit nous douma, il veut qu'il canyon, il veut qu'il barakeni, oui. Alors, mais il y aura au fond l'ambi, terrain au Fanakan, il n'a faut artisuro, c'est dit qu'il y a battu fin non. Je crois que nous ini ou nous carapou de Chugudi, ini mo. Non, depuis longtemps, c'est dit qu'il y a battu, Iba, Gaspi. Talbi nous le biko quoi, ça c'est des années nous le bagnons. Oui. Et puis dominateur c'est gars là au lieu d'un mourir. Voilà, au lieu d'un mourir au parent ou même ne mourir flamme ou même ne mourir que maintenant tout manifester on garde tout manier kojugu. Aïe mine na fois de gaspille bas à la kahina la kadarosma la phrase sur le chouva aïe mine va fort à de Talbi fana même ne mourir flamme il va bêter. Respect bien quoi. D'accord. Nous le film respect follow moi là follow. Oui tiens. Ni ira boya ma obi boya ni ira que mo fouille mo obi que mo fouille. Voilà. Alors ça c'est chapeau aussi à toi parce que il sera qu'à ibeni mo mais Klaba mo be et mo va faut que Klaba est turbulent, Klaba est un peu violent, raffiné mon goussi. Mais il est arrogant. Voilà, voilà mais il est tugoni mo be sirigné mais pourtant et Haramadia il veut doum voilà il a coucou non voilà il faut pas qu'il fana il m'a que chugo quoi il faut pas que c'est vrai il est comédien ta vie privée et ta vie comédie il faut pas qu'il il faut que différence soit sur quoi la réalité ouais la réalité il a baraille mais ni ira kenema tu as notre personnalité c'est pas question qu'il y a comme non moi je suis pas comme ça hein. Ni beaucoup non ni fatora habita il y a certains endroits ni adoka foko modo be non munu tu ira bu ndina menga calme ta ko menski kra fait quoi pour que parce qu'il y a des gens qui se permettent de profiter ou buta ou c'est que eneto klanga ça ko profiter et fait ou be manana kan forma ni du au fond de be kabako de daika déjà pour que ko ne ado ça ko modo be e kra fait maro fo na be nyogo da maloka dogo mais rem ne doni quoi pour que na kana se nyogo mako parce que quel est ben artiste là quoi c'est vrai voilà mo donner quel est ben artiste donner mo donner do ko mo flabi do quel est ben là quoi ouais ko de quel est kaba ko de nga jugo man fembe nga tolo fani je fait non mo te son akay voilà ko ne mambulo yi voilà quel est quoi mais si ça va on calmera quoi ni dabo ko donc follow ko ni font mais est-ce que bibi namsi ga faut que Klaba prantia watini sans peut-être il y a eu un remords, peut-être regret d'obéir si ça n'est pas. Et il n'y sera pas même revoir chez une minque. Mais tu es obligé, il n'y ça au diable. Il n'y ça au diable. Il n'y ça parce que l'homme s'en a beaucoup mis là au rati. Voilà. Mais si ça. Il va y avoir un mot, il y a un mot, il y a un mot, il y a un mot. Mais je crois que n'y travaille au bébé bon. Non, mais ta bayata. Ah non, mais ta faya de ta. Parce que mana taro choro chirwa ko no kate bayaja parce que na bayaja do mina jama aba ku ke ne ta de mina ke spécial faya o fona be amba fo ako hamo ko programme da jango non mita mo nga blata badra fi ngwa ah OK ouais chirfu ke ouais muri ke on wa ta ni badra ka ke ka jango OK ima chamamta OK tiam se karla kun tiane asemulita Tiens, c'est carte la oro. Tu es mon nom. Tu es dans le gars. Tu es dans la bouille. Tu seras fini pas ta vie. Hein? On va écraser les gars. Ouais. T'as pas arcade oui, Yanné. Bon, non, il faut que toi qui y reviendront quand même. Ça va aussi, nous fait bien. Ah, mais. Le Klaba est mis ça, mais vous ferez mon restaurant. Donc, on va dire que le Klaba est refait la bénédiction. On va dire que tu fait. On va dire que tu as fait. On va ah, t'as battre. On va battre avec Kratikela. Allez, collectif. Il va encore à la kizo ga chez moi. Allez, attends. Ah, DGP. Voilà. Donc, je crois que Klaba, c'est important. En essayant de faire il a parcours quoi.
Alors, bien mais pour Klabaga projet, je crois qu'on est là en prélude d'un événement. Ouais, voilà, mais bientôt. À ma sanga dati faut passer en cours. Bientôt, na Allah sona machallah. Sheraton Korola, c'est le manateme. C'est le 12 flana samedi. C'est le bas, ouais. Mais son à mes Sheraton Talikola pour les spectacles privés. Privé. Ouais, les spectacles privés de. Comme son nom l'indique, privé. C'est spectacle privé. Amadabo Bekama. Ouais, Klaba Otouma. À 3 euros. Ouais, Klaba. Il n'a fait mille la Klaba. Mouhoma Signimouni. Mouhoma de l'Ikami Klaba Kola. C'est vrai, 75 000 $. À Damacha. Mais c'est le terminant. C'est le matin de samedi. Jeudi, vendredi, samedi. Ok. Nakra Fana et. Mardi. Voilà. Samedi, faut là quoi. Ouais, après samedi, la fête. Oui, samedi. Samedi après la fête. C'est vrai, c'est ça. Ok. Donc 75 000 watts. À Damacha. Ouais. Watts au drone, ou bien privé là. Non. Na fora o ya be spectacle privé ta soro obeta aussi en tant que responsable spectacle mbekeo spectacle responsable ni bache qualité fouité tira may be ta régler ka ema be ko klaba autrement voilà ouais donc la babina munira adon feme be yira mogola ko itini ko ngono le non be so bo dugu dugu hona Là-bas autrement. Ouais. Donc, ni mamie de couple de 75 000 ou bien non, quel couple fait 150 000. 175 000 personnes. Ouais. Par personne quoi. Inch'Allah. Ah, au don à la cour don irana. Amina. Mais là-bas, il y a des piscines ou bien non. Non, il y a quoi, faut net inclina quoi. Ouais. Je suis dans un groupe de Yalabougou avant tout. Ouais. Diagua, il va falloir pas au mode of la partie. Donc, corrobi de mai quoi. Comment n'a ka bara de ke koro ka spectacle de do ah ok donc et comme ba ko fetron abana merci ok après le premier samedi juste après la fête de Tabaski il y a événement à Kanga ke Sheraton na entrée ça fait 75 000 francs par personne à la ko don irana mais club il a fanu ko tian 75 000 TB boulot de. Mais un spectacle non, ça c'est un spectacle en privé. Après ça, un spectacle, un spectacle que espagnol fanou fana kama moyen batte mouye. Il y a beaucoup de projets en cours, Inch'Allah. D'accord. Donc beaucoup de projets, par exemple, il y a un concert, Mimina ke Sheraton. Alors, projet du Mene Beni Mokopsega Sigina et tout récemment. Tu as été rencontré, sinon rencontré le ministre ou bien l'ambassadeur d'Espagne ici au Mali. Ouais. Alors, au cours il y a un ambassadeur espagnol ou le ambassadeur au Mali. Il va te donner une surprise. Ok. Voilà. Parce que ni a dans nos journalistes avant qu'on ait besoin de nous a to fait une surprise là quoi. Ah bon? Ouais. Mais il donne c'est qu'à plateau quand? Non, c'est juste un baroque. A encouragé et puis voilà après un projet. Mais allez des ou des aux gens signés. Quand non allez de ambassadeur est dina et ingini. Qu'est-ce qui est rencontré? Mais ça c'est logique. Okay. Sans le mais espagnol quand on fait on a. Ok. Et bien c'est juste pour m'encourager et tout voilà. Ah donc il est venu juste pour te féliciter. Oui, même tu as fait un projet donc on a c'est juste parce que il veut que langue bla valeur la Mali comme c'est ça. Mais ça c'est normal. Espagnol me faut na il va que faut le espagnol drapeau bla bla le ouais. Mais comment vous êtes au comment tu dis bon on comment tu dis comment est Aya folie kaka Espagne ne fana ko c'est Comaro et la famille tout le monde va bien oui tout le monde va bien et la famille et l'Espagne son papa et sa maman il a dit que tout le monde va bien je sais ok moi je suis tranquille alors tranquillité ouais. Alors mais il nous a regardé nous y une bombi espagnol quand nous y a bombi inspiration borami non d'abord tu sais espagnol inspiration mon frère d'abord tu sais né sigi de don là me falaje me grand là j'étais avec mes frères et tout on me baronne fona ça ñu yobe manana comfort là quoi ngo okika ugani manana kai klabani entaka erni odaka ororo traso bituka seka nglatuma erni ata ka klaka teni ata o savanta o saliro
et la famille ta derrière qu'a faut avec nous concorder quoi nous ça peut être ou sur des années espagnol do la main d'accord il m'en faut on commencera à expression sur don quoi voilà alors maintenant comment inviter tes fans par exemple il est Chérif là comment il va fouiller tout dit espagnol là non makla ka fouiller klaba be Chérif là kono abi Chérif là jironi kan ni doni ka fo fanu yana ay Chérif là la jeunesse et développement émission Torodi mais et vous foutu dit espagnol là pour comment inviter tes fans ça les faneros c'est votre présent club espagnol j'ai invité tout le monde pour inviter jeunesse et développement dans les Chérif là TV à partir de samedi il faut hein ouais, à partir de samedi à 17h. À partir de samedi à 17h, il ne faut pas manquer. Il faut que le président vienne l'écouter avec son information sur le Chérif là TV. Et ceux qui n'ont pas pu regarder, de temps en temps, le samedi, ils peuvent le regarder. Le prochain le lundi. Ah, le lundi, redivision, ça fera lundi. À 11h. 11h, ok, comprends. C'est ça. D'accord, donc là, je crois qu'il y a un tiers fort. Ouais. Mais c'est important de le savoir. Ouais. Et coucou, il me fait une guerre sur ma apprenti. Mais John est nani ta rabon beladi. Il y a une famille qui s'appelle famille Touré, Marie Alakahina Daurosma, Ani Nikoni Pipo, Olodokme. Olu kuma wele da ku kuma bluga chimisenu na ani clair olu kuma bluga chimisenu na memto kuma waramsanu jamu ta dumuni ke ngola ni waramsama soro kuma be dumuni bo so na jamba du nyentola u kuma sera kuma to washu wasala ngono ngabo carton fen wa ko soso be kenama de na nyentola fo yela manu fait j'ai fait plus de 15 ans là-bas au fait après kelen ga nyasro ngasro kabo ouais parce que j'ai fait plus de moi j'ai fait plus de 20 ans t'es parent ou donc quoi 20 ans il y a un t'es parent ou donc t'es papa donc t'es maman donc mais après nous bec là ah bon yeah. Donc ça veut dire que Klaba tout nous n'a quoi am sega faut non ne mon la mon kenama erede ne be kenama la vie don so on na quoi ok comme il y a tout comme la ghetto quoi yeah mais ghetto maîtriser la teme faire il m'a me confier ngo kelenye dobo là ouais quand non che ni glogi bo amane et kuma kalan yeah umma kalantere kala erede kun kadi mais lor ni mo kele don yo de fina ni mo kele do dro calm down american ku at least ki kasigi doni quoi ni dona dro no ajira ka fo ngolo be ka barare ka quoi mais Klaba ne ba fait kami sans ambition mi ne la 600 et ka côté là parce que bitu comme na i ka jargon non Klaba le nom Klaba bora min folo de yaninga Klaba clack back de munido clack back de jarul ko sonda ko be clack back ari 50 ko jona wakati muna no sonde ta o son kadi turu muto ala mais clack back mo ya elma ke Klaba ko c'était clack back ya clack back ya il inspiré au décan. C'est vrai. Mais pourtant, il américain n'a pas bolendo. Est-ce que inspiration, ambition dont il a dans les jours à venir, dont il est américain non, c'est possible. L'américain a bolendo, l'américain est rare. C'est ça. Les chiens durs de qui? États-Unis. Et c'est un taux que les. Non, il est mort, c'est voilà. Ok. Donc ça veut dire à la raquette, à claque, ouais, on l'a beaucoup à la côté de Galouen quoi. Il y a une bec. À la claque, Amérique visa dima 112, Canada dima 112, ka France dima. Donc là-bas, vous voyez Jérôme Kada ça. Ok. Ça, à la mot, on a dit bema. Merci. On est comme fait fouetter Dieu, on est muy galon ko amé baru ni ka parcours la je ka kulu na je kana bi avec makaba ko ya ba ka faut c'est pas pareil. Ouais. D'accord. Non, mais là-bas, bon, en Afrique, donc, c'est important de le savoir. C'est très important. Alors, est-ce que Klaba Bero même bi en termes de réalisation, parce que Nankmanika Geleaukan, mais Ghetto Konana, mais en termes de réalisation. Réalisation humaine. Parce que est-ce qu'il commence à y avoir vie stabilisée, il y a fin d'eau qui est biwa. Ah bon?
mais Claba mais anya fo ana donné non dadola don fana ke non fo men dadola parce que nous on veut vraiment l'exclusivité quoi non non fo men dadola mais son doro mo be bo akala même mo fo doro ka fanu bela jelen fo surtout Kenya Côte d'Ivoire Sénégal et puis Guinée et puis Burkina Niger na fanu be fo c'est présent qui part bientôt surprise Badé minale inchallah abna mo bina bo akala inchallah ça veut que Claba bina musofuru abina sojo muso bina non soko to mina kuma kelen febe Mali be ate artiste so iso mijo yo na Claba bo akala mais Claba artiste ngante fe o made ngante anga makorba wango lu boala mais Claba pour ouais mais pour ka dala ne ba fika tayi nyedla yo na ye na la sona non ne tayi jabrani kan ne ba tayi nyedla na la sona meta yiri la n'est-ce pas ouais donc am siga sigini musofuru wati jume musofuru ni baro bibi na musofuru ma nokon bamako ni gibe musofuru doro katolo asira dungulu sotigi bina ida kungu numa fiye ko do farla soka ko bina fiye ko isho na lendo kiga buga sokono dungulu mo be minete mo ko luanse ma noko quoi ni musofuru doro munu musofuru kata luanse lo chama ba do mo be minete ka bora bala mo be yele malla isaka sigi yoro kelen quoi c'est pour cela que c'est mieux ni ga yoro ni ga girbo yoro ni bana ok il a c'est comme musofuru kata non il va patienter au là quoi yeah mais am siga sigini fu wati jume ya be kumpa la jando wati ala de bulletin no bonne da contenu kuma wore. D'accord. Donc je crois que Claba fait un il faut que tu étais agressif mais Claba Morobe est Morobe sereigné naturellement comme ça. Mais Mouli Benani oui, le sentiment les gens le sentent. Non n'est répété. Mais ni fana ibaroga fo ibe mu etelela. Ibe mu etelela ni mu réalité la ibaroga au clientèle. Ne telama be non réalité la ma fana be quoi, c'est pas la même chose quoi. Figure de blague kuna quoi. Claba réalité la ma ali bene ka fo télé ni fene bene ka bucho ni ne réalité la ibaroga fo netati. D'accord. Voilà, parce que caméra be et puis ni mo chama ko Claba ko chorwa no ante chorwa ndom sen fitinu de. Mais Claba beta du menaçant âge 33 ans. Ouais. D'accord. Donc Claba est un jeune frère quoi. Ouais. OK. Mais il be chorwa role mu chez mo ko mi non de chorwa re. D'accord. Donc je crois que Minube Ganflali Biambo Wakiji Kafani Lamine Samaki de Vigneron Fermé ni beba doni Clabaye avec Maoulaele avec comédie ke avec Dongolida avec Fenchamanke Andado aka Fenchamana. Je crois que Claba Ali Binamba faut qui inginiga Yuro Fnala c'est important parce que comment se fait-il que aujourd'hui et Claba Kunu Claba Bi mais Claba différence Chamanke Anaflon Chamanche et Imur Konana Imul konnana bi I dato la doni ko fait mali o mina fen doye ou be me ou mami nyokona yi mais I ka secret borami isra ki imposer to jumena I ka soro yi mbado comédie imuru ni ibe baro barake jengono ibe baro barake jengono il faut que mo soro mu bi encourager ibe baro barake il faut que abli kuna ke bara langolote quoi ni barata sebela iba ka fo ibe ni fait ta sebele ben na fasora la quoi. OK. Ne mo beaucoup de fina c'est ça. Ni bora amo kebe Sheriff Madana Aidara. Be waro ka fo ama kulanga baraina aya ka wajuru ta sero de la. O de kama be birom na be il mérite sa place. C'est pour cela que quand il donne jigi ngono quoi. Ngono ni barake ni ka barake fen foué. Il fana be fen foué sur la quoi. Il est barreau baram ne tege flale ben nafa surala. Ouais. Il m'a fait ne tege flale fo jawli te nafa surala odron. Ori kama Claba ka encouragement te do era ben kuna doron. Mun fa ka nga balala mbaka nga balala wa me ka nafa surala. Nga me ablan kuna fana ko nafa fana be surala. Parce que ya ali mina mu fa ali dingese ni ya blay kuna ki ben nafa surala. Ibe nafa surala. Ali buru chen ya blingo ki ben nafa surala to tar ben nafa surala. Il ka fait donc. Il ka fait bana. C'est tout. D'accord. Ate fuga tibiniga. Wo Claba ibi dongli fanada. Mais inspiration be bommi, ibi dongli. Non, tu sais, ni gribwa ni femu que ça me permet de me référer quoi. D'accord. Ni maimouna soumunga sonne de référent et puis WhatsApp. Mais quoi plan ni parce que là nous on m'a fait un don au juste Claba. Ni si le to ni miri mo bibi na ni aja temina kale chorba furuka chankwa ni jeune. Chorba?
cɛkɔrɔba ni jeune fille mana furu bɛ furu sa jɔna quoi ni sigilen to mun bɛ ɲɛgɛn na mun bɛ kan ko mɛ ka dɔnkili ma ne bɛ ɲɛgɛn ne bɛ dɔnkili lamɛn a bɛ dɔnkili da quoi ni bɛ dusi kɔrɔ ne ko n bɛ furu fɛ ne ka furu kɛra n bolo makari dɔ ko n ko est-ce que nin ka ɲi n ko nin ka ɲi sisan an y'a mɛ k'a dara n ko jɔn bɛ se ka nin i ni jɔn bɛ se ka nin duo kɛ sisan k'a bɛ marché n ko Mayimuna Sumuni wele n ye n sigi dɔrɔn ka Mayimuna Sumuni wele n b'a fo yan nɔ an ka sɔrɔ ka taa studio la an ka sɔrɔ ka taa son bɔ wasa fana ta c'était pareil aussi et pour mais l'avenir à radio ouais parce que denmisɛnnin minnu don baara kɛ kojugu baarakɛlaw don quoi ils méritaient de beaucoup d'accompagnement wala k'u dɛmɛ quoi c'est tout ouais. Donc ça veut dire que il est nous fana dum plan do da sisan mais pas plein de cɛ an b'a fɛ ka i mec là-bas i ni ka masaya wi tɛ waraya anw fɛ yan i dan sogo i ni ko ani cɛ tɛ muso sɔrɔ i tɛ wara ye dɛ i dan bakila sunguru gino de b'anw fɛ yan nɔ Simbo mais mec là-bas yi i yɛrɛ b'a tɔ i ɲɛ dɔn n'i y'o fɔ dɔrɔn a man ɲi an bɛ sirifɔla kan tu sais qu'il vient ka dungala wɛrɛ bi sa o i ni ka masaya bɛ tɛ waraya anw fɛ yan nɔ Simbo ani cɛ tɛ muso sɔrɔ i tɛ wara ye dɛ i dan bakila sunguru gino de b'anw fɛ yan nɔ ani cɛ tɛ muso sɔrɔ i tɛ wara ye dɛ dan non, il y a une inspiration à glisser. Il y a une inspiration à glisser. Le fait qu'il y a une bec en même temps, il y a une mouffonake. Mais, il y a une barre de l'eau de fille. N'était si où? Et ma est maintenant fait, ma ne sera. Ne me barre de tout. Et non, clairement. Washini, mais mettez sur ça, répétition de bouquet. Chini tournage, ben pour tourner. 10 tournages. Il va toquer. Mais là, tu as sport que la tourner. Mais bon, c'est intéressant. C'est un organe qui m'a massuno. Mais obligé sans mettre sur mettre. Donne sonoro. Non, c'est la sonoro. Mettre mes répétitions que n'inga moko na répétition qu'après mettre sport qu'après parce que wata chido na nimbora no mais là kana tourner chini mettre tournage fanake. Peut-être dimanche de me se reposer. Ah bon? Mais maintenant on bifna boulot. Orchestre on bi boulot il répétition que sona. Non. Avant il y a quand on vidéo nous quand mettre dans les catances il droit que vidéo quand caméra ta que c'est pas ça. Toi c'est là que mais moi je fais pas ça. En effet parce que quand même ba nyam ko ton effet. Ouais. En frôlant avec comment tes vidéos tourner ka banque sur ma répétition que moi aussi c'était pareil. Parce que nous commandé là. Il y en a encore vidéo que follow abo répéter na répétera dans la terrain no au boulot. OK. C'est pour cela que bara mo ko ba ke bara fitni bara nga galanturo. Moi là avec la bara na ko la fone c'est me fou. Ouais. C'est pas facile. C'est pas facile du tout. Donc là-bas, je crois que c'était un grand honneur aujourd'hui. Awouli Djabi, Chérif Ibrahim Kan, émission Jeunesse et Développement. Maintenant, ce qu'on va faire, peut-être, Kumalamouni, Fouli. Non, mais on fait droit. Il faut badra quand vous l'avez tanga bayaja. Hein? Il va faut badra konoko. Badra yo caméra nyashima kono. Badra. Mo bi ka appel là. Iba, il appelle toi, mo te tala. Parce que t'as là-bas DGP go G comme beta et quand est au G manga chi kono folo. Badra. Voilà, mi ga appel kono ka pour que agata baya ta badra fi. Donc mais ne baya ta o ma wi boli ne fe imbe kono sake. Baya kro. Ah, ite sigi ka jugo kolo ma tuguni ke. Jugo kolo na zo. Mais clairement, mais c'est hein? On va déjà. Ou va aller tuer. Non, il faut c'est ça. À quoi on voit? Voilà, je badra que baro. Le baro. Le baro. Ou bien la photo de non, baro. Ah, baro, je vais profiter aussi que solo fana foni ro ina. Solo. Ouais. D'accord. Parce que il y a mais quand nous Badou. Quand nous Badou, on va foni ro la c'est grand trop. Ouais.
afana bama baranga de bamba pas kadi pas mandi fo kana ja ay bamba baranga ka félicitations et puis il méritait d'encouragement aussi beaucoup parce que mon Djougouté il est bien moi ni comédien on a fait vraiment je suis très content mais est-ce que il y a baranga nous fait gatimi ou bien non ou il y a un projet déjà en cours normalement mais peut-être les jours à venir parce que ne ka sommet glamour fait jigi ani zen anu le baraka déjà parce que mbaye ka fa be jeune frère ou chaman de quoi spectacle ni font na comédien OK un rappeur ni font vraiment beto aux conditions beto wo daile mo quoi ni mo ko opportunité de mo ça veut dire que mo kono jelen il est ouvert quoi il est ouvert peut-être comment de be tiamé mo Djougouté il nga folie fa Zigri solo massacre le ko massacre quoi 600 massacre quoi pour le temps on danga inchallah donc là amago mina parce que anga shérif la DG Ousmane Sougouré nali be hela bureau kono do barabe be tian bulodi Sougouré afa ka menyo wambulo abe ba bureau wa taraso ulu an ulu be so bureau de kono bana ko Sougouré anga Ousmane Sougouré fana fo o akapela dumani ko akapela les gars mais ni ma mais mon be donmi il voulait kana il kan ode kan ça là parce que tu es le plateau quand tu as camaré les fois kana bla Ousmane da Ousmane ba barla ça OK merci beaucoup ni ko émission kunje wakati kuma la ame Ousmane Sougouré fo il pas sigoro là voilà ka Ousmane fo dante foli muna kali sa ala ka kanu to ka muso fo ka don fo ka bela jere fo ka Sougouré tout le monde ka Sougouré très content parce que grâce à vous le Sirifula TV vraiment il est dans les meilleurs télé de Mali parce que quand tu vois les caméras tu es déjà propre et puis encore tout est OK grâce à Sougouré et notre chérifou et Badra et Ali et tous les familles de Haïdara on salue tout le monde et tous les familles de Solo Massacre merci beaucoup tout c'est à la part de Klaba Espagnol de la Huerta suivez-vous et suivez l'émission Jeunesse et Développement le samedi à 17h le rediffusion c'est lundi à 10h 11h bye bye voilà nous étions avec Klaba Espagnol il s'appelle son vrai nom Lamine Samake donc il était là pour échanger autour de sa vie professionnelle et puis autour de son parcours professionnel. Merci beaucoup Klaba. Donc je Klaba. Donc merci beaucoup. Donc je crois que Klaba ambi iblagata soni mais en flebo beladjelen faut kadamia faut Gabon, faut Côte d'Ivoire, faut Guinée Conakry, faut France. Mais ça qu'en France on est bien regardé là-bas. En français qu'il faut. En espagnol en Espagne également. Américain faut. Chez la télévision est sur tous les décodeurs également avec satellite France en fait. Donc il est bien fort il est où de qu'on a chez les flashs. Abana chez les flashs Giovanni Flebro Beladjelen fois ambe enfant Kramro à cette Chérif Ousmane Madane Haïdara ani akadema Beladjelen passé télé Ranyama Bama ni Ousmane Sougouré ka bangoni barakala Beladjelen fou ani Chérif la Ranyama kono ano ambe Bouya Djagili Koulibaly fou ka Mohamed Keita fou ka Klaka Adama Salia Koulibaly avec son gars sur Diabaté Diabar voilà Diabaté merci beaucoup alors suivez cette émission le samedi rediffusion le lundi à partir de 11h merci de votre fidélité Spagnola rediffusion merci.